Foli ni waliɲuman an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an y'a fɔ ni nin waati ninnu kɔni sera tilela fana olu dunni kɔfɛ ka selifana seliw kɛ an bɛ don min ye an ka gafe kunnafoniw ye ayiwa ka se ka gafew k'olu ta kelen kelen a kɔnɔ kuma ka se ka lakali maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen yaasa ayiwa kunnafoni o kana kɛ maa si yɛrɛ kɔni den kelen nɛgɛlɛ cogoya min na o hukumu de kama an y'a fɔ an bɛ sigi yan nɔ ka foli ani waliɲuman dɔn k'o kɛ maa fɔlɔ min n'an b'o fɔ o de ye Mamadu Nfa Senbara honorable fo ka taa se sarangosi saran musow cɛw ayiwa a bɛɛ lajɛlen kɔni ko saran an b'a fɔ nin waati in na fo ka taa se Kalilu Senbara ale ni Universel Media baarakɛla a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen suguba fo ka taa se min ye Woninda ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa min ye an kanuba PASEM kɔnɔna la a ma ɲɛmaaba n'o ye directrice coordinatrice ye madame Jabate Alima Traoré le grand bad ka fɛnɛ fo spécialiste en passation de marché ka foli kelen an bɛ boli ka taa min ye Universel Media la ayiwa ka taa sugu kɔnɔna Super GT tulu la samala ɲɔgɔn ayiwa fo ka taa se kuranminɛ batiri ale ni pompe o bɛɛ lajɛlen ka taa olu lajɛ kana Universel Media Diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola Woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. I n'a fɔ taa ni ka segin ye bana ye min ni a tɛ jɔni den kelen yɛrɛ kɔni to bi an bɛ waati min na sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye bɔko 601 bi i b'a ye k'a fɔ Soir de Bamako a sɛbɛn kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ka sɛbɛnnen don o de ye Laya Jara ye ale bolila ayiwa biribiri min ye ka taa fo Ɲoro du Sahel a bɛ fɔ maa min ma ayiwa n'i ye a tɔgɔ fɔ Mali fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni kɔ kan maa dogolen tɛ ayiwa min ye ayiwa Ɲoro sirifikɛ Buye Ayidara i b'a ye maaba 3 Mali a kɔnɔna la fo ka taa se minisiri 2 ayiwa ale ni minisiri kɔrɔ min ni o tun bɛ tali kɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli la n'o ye Zeni Mulayi ye ka fara ale kan i b'a ye k'a fɔ minisiri min fana tun bɛ taama in na o de ye ayiwa min bɛ tali kɛ Ismaël Wage n'ale ka baara bɛnnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn o yɛrɛ kɔni ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan ayiwa a bɛ fɔ an ka cakɛda min ma ko directeur général des services de renseignement ni ale maa ɲɛma ye colonel Modibo Kone ninnu kɔni yɛrɛ pankurun kɔnɔ pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a taara ka taa jigin min ye Ɲoro du Sahel ye taa bɛ kɛ ka taa bɔ min ye ayiwa Buye Ayidara ayiwa Buye Ayidara bi n'a tɔgɔ fɔra diinɛ sira fɛ maa caman yɛrɛ kɔni b'a dɔn ayiwa k'a fɔ jamana jɔ la ani a ɲɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ o fanga bonyana waati tɛmɛnlenw na fo ka na se bi an bɛ waati min na yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ Buye Ayidara kɔni taara min ye ka se ka dɛmɛ k'o ɲini a fɛ yaasa ka se ka o kɛ
ka ɲɛsi cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma i b'a ye Buye Aidara maa min yɛrɛ kɔni don a y'a yira k'a fɔ ni cɛmancɛla fanga maaw n'u u ka baara de kɔni ye ka se ka malidenw ayiwa k'olu ni lafiya ka se ka jamana ayiwa ka jɔsen kelen ta n'a ye malidenw ye ɲɛta ka se k'o sira ta n'a ye malidenw ye siga foyi t'a la min ye ale ka dɛmɛ ye ayiwa o kɔni o tɛ jɔ fiyewu ale b'o dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsi cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma i b'a ye cɛmancɛla fanga maaw bi an bɛ waati min na u ka cɛsiriw n'u ka wulikajɔ baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ jumɛn de ma o de ye ka se ka min ye ayiwa sariya sunba kura k'o dilan n'a bɛ fɔ min ma ko nouvelle constitution o baara min yɛrɛ kɔni bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni o bɛ a nɔfɛ ka b'o la diinɛtigiw olu yɛrɛ kɔni wulilen bɛ k'u jɔ yaasa laïcité min b'a kɔnɔ o bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na fo ka taa se min ye politikimaw ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka cɛsiri fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ bonyalen bɛ yaasa min ye sariya sunba kura in ye ayiwa a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ se ka jɔ cogoya min na nka bi an bɛ waati min na namara yɛrɛ kɔni t'a la cɛmancɛla fanga maaw e b'a dɔn k'a fɔ dɔnsen yɛrɛ kɔni a bɛ ni ka caya ayiwa min ye ayiwa taayɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ nin waati in na yaasa ka se ka o gɛlɛya ninnu k'olu bɛɛ da la kuru an bɛ waati min na u kɔni y'u wakiliw ka se ka o kɛ n'o o ye ɲoro sirifikɛ ye yaasa ale bɛ se ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'o don u ma cogoya min na min bɛ kɛ sababu ye ayiwa wulikajɔ min ni o b'u kɔ ayiwa yaasa dɔ bɛ se ka bɔ sen mankan yɛrɛ kɔni na cogoya min na politikimaw fo ka taa se min ye ayiwa diinɛ karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma fatiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min sama ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako kelen ale kɔnɔna la min bɛ u ka bɔli min ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana bɛ kɛlɛdaga min yɛrɛ kɔni dara an bɛ taa waati yɔrɔ jumɛn na bi i b'a ye k'a fɔ dugu min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ n'o ye Sosobe ale yɛrɛ kɔni bɛ Tɛnɛnku mara fɛ bi kunnafoniw b'a jira k'a fɔ banbaciw u kun kelen bɛ ka yen kɛ u dayɔrɔ kɔni ye nka Mali fintigilakaw olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ de kɛra sababu ye min ye Sosobe ayiwa a minɛra banbaciw yɛrɛ kɔni na k'a taraki k'a b'u bolo pewu banbaci maa 5 olu kɔni nin binna ka bɛn ni Sosobe yɛrɛ kɔni kɛlɛ ye ni o bɛ Tɛnɛnku yɛrɛ kɔni mara fɛ nka far'o kan i b'a ye banbaci minnu bɛ t'i jɔ a maa caman yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa min bɛ taa maa 30 ɲɔgɔnna si la olu yɛrɛ kɔni minɛra bi ka se ka olu di n'o ye fanga tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma a ko tɔ o bɛ cogoya min na yaasa o ɲɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔn n'i y'a jateminɛ n'i ye Tɛnɛnku yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye Tɛnɛnku banbaciw a bɛ waati jan bɔ minnu ye Katiba de Masina ye olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka yen kɛ u dɔgɔyɔrɔ kɔni ye u bɛ ka maaw ka baganw fo ka taa se u ka sɛnɛfɛnw ma k'o taraki ka bɔ maaw bolo fagali jugu ale ni tali jugu n'a bɛ fɔ min ma ko tacɔyi ayiwa ka se ka o kɛ malidenw yɛrɛ kɔni na cogoya min na halisa n'i taara Tɛnɛnku i bɛna ye k'a fɔ banbaciw kɔni bɛ ka binkɛni wale min ta ka malidenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a kun dɔ ye jumɛn ye yaasa ka se ka u bolofɛn minnu la ka se nafolomafɛn fo ka taa se min bɛ tali kɛ u ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni ma ayiwa laɲini ye jumɛn ye ko yaasa ko o bɛ se ka kɛ zaga ye cogoya min na Mali fintigilakaw olu ka min ye ɲinini yɛrɛ kɔni kɔnɔna de la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ni min bɛ tali kɛ banbaci ninnu kɔni na waati tɛmɛnw u kɔni n'o olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ karila nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na i b'a ye k'a fɔ o kɔni o kɛra yɔrɔ min na kɔni o de kɛra Sosobe yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa kɛ ayiwa siraw fɛnɛ fɛ u b'a ye min ye minijugu min bɛ tali kɛ mugujugu la ka se ka o fɛnɛ fili Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye ninnu kun ye waleya min ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ye Sosobe yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɛnɛnku n'ale bɛ Tɛnɛnku yɛrɛ kɔni mara fɛ Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka patrouille dɔ ale yɛrɛ kɔni sigintɔ la n'a bɛ fɔ min ma ko relève ayiwa olu ni banbaciw de kɔni u nana kari ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra ka bɛn ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛnen ye maa caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ min ye tiɲɛni ye a fanga yɛrɛ kɔni bonyana fan fila yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni Mali fintigilakaw ye fo ka kɛ ni banbaciw yɛrɛ ye nka yaasa ka se ka kara ni niri min bɛ banbaciw yɛrɛ kɔni ɲɛ la k'o bɛɛ lajɛlen sama ka b'u ɲɛ la Mali fintigilakaw olu ye pankuru de wuli o pankuru de kɔni nana ka na saloli kɛ min ni o kɛra banbaciw yɛrɛ kɔni cɛla o de kɛra sababu ye ayiwa Mali fintigilakaw u
u ye dankari kɛ min ye banbaaci nu yɛrɛ kɔni na nka bi i b'a dɔn k'a fɔ tɛnɛnku ale yɛrɛ kɔni ni masina dancɛ yɛrɛ kɔni na i b'a ye nin dugu fila in u kɛlen bɛ n'o ye banbaaciw olu yɛrɛ kɔni dayɔrɔ ye wa kabi don min na kɛlɛjugu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ kɔni nana cɛmancɛ labolo yɛrɛ kɔni sɔrɔ kunnafoniw yɛrɛ kɔni tasira olu b'a yira k'a fɔ banbaaci caman olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka min ye wulikajɔw k'olu fanga bonya an ka jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛ min n'o o bɛ kɛ sababu ye Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɔ ni mɛ bi o yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa ka b'o la an bɛ taa yɔrɔ jumɛn o de ye Mandiakou ye Mandiakou kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u ye min ye janjugu ka se ka o fili Mali fintigilakaw ɲɛ min ni a laɲini yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa ka se ka sata k'o caya anw ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni cɛla nka a nana wolo mun na o de kɛra kɛlɛjugu ye min n'o o fana donna Mali fintigilakaw ani banbaaciw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ kofɔlen na nka kunnafoni min ni olu yɛrɛ kɔni taara ye a yera k'a fɔ i b'a ye maa minnu yɛrɛ kɔni joginna fɛɛrɛ kɛra joona olu bɛ se ka ta cogoya min na min ye ka se ni olu ye Sevare kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni na dɔgɔkun tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ kunnafoni tasiraw olu b'a yira k'a fɔ min ye ayiwa bolofɛn caman malidenw bolofɛn olu kɔni caman sɔrɔla banbaaciw yɛrɛ kɔni kɔ ayiwa n'o o kɛra tɛnɛnku yɛrɛ kɔni mara la a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zaga la u kɔni u b'u o sama ka bɔ malidenw yɛrɛ kɔni bolo ko min n'u u bɛna olu yɛrɛ kɔni kɛ Zaga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye yɔrɔ min kofɔ n'o o kɛra Sosobe yɛrɛ kɔni mara la nka o minɛ min yɛrɛ kɔni minɛr'u la ayiwa a kɔni bilala Mali ɲɛmaaw kɔni ka bolo kan nka an bɛ min d'a kan Sosobe ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ banbaaciw bolo e ko ayiwa a duguden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma lafiya bi an bɛ waati min na kɔni wa Fasiri sɛbɛnna ayiwa maa min yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa tɛgɛnɔ kɔni bilala min ye Laya Jara alisa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔnɔ ye tuguni an bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ min ye wulada kunnafoni ayiwa ka sɔrɔ ka don Bamako wula a kɛtɔ b'a la ka sɔrɔ ka don min ye indépendant ye ni a bɛ fɔ o ma ko Kanabila kɔnɔna la bi an bɛ waati min na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaaci kɛlɛ e ko alisa a tɔ wɛrɛ kɔni a bɛ sen na alisa anw ka jamana kɔnɔ nka n'i y'a jateminɛ bi e ko Mali ɲɛmaaw tiɲɛjala min yɛrɛ kɔni kan ka fɔ min bɛ tali kɛ banbaaci kɔrɔw n'a bɛ fɔ minnu ma ko ex-rebelle e ko Mali ɲɛmaaw u m'u kantigɛ da yɛrɛ kɔni yira wa Asimu ale ni colonel tɔw fo ka taa se Choguel Kogala Mayiga ma nin ye a kalo 2 ye ka bɔ janvier ka na fɔ février la u y'a yira banbaaciw la min ye dɔrɔmɛ 1 ye a tɛ ci u nɛn kan bi an bɛ waati min na banbaaciw u b'u yɛrɛ don kulu kɔnɔna kulu min ni a bɛ fɔ minnu yɛrɛ kɔni ma comité de suivi de l'accord ni o ye CSA ye fo ka taa se minnu ni u ka jɛkulu les sous-comités thématiques la commission nationale DDRI wa fo ka taa se min ye commission nationale d'intégration CENI conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité fo ka taa se commission vérité justice réconciliation mécanisme opérationnel coordination MOC fo ka taa kɛ commission technique sécurité ayiwa les équipes mixtes d'observation et de vérification ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye jɛkulu min ni ninnu kɔni labɛnna Azawad a cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ min ye tɔrɔmɔɲɔn dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana yɛrɛ kɔni bolo ayiwa i b'a ye k'a fɔ ninnu yɛrɛ kɔni jɛkulu ninnu u bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jɛkulu min na a bɛ fɔ min ma ko SEMA n'a bɛ fɔ o yɛrɛ kɔni ma coordination des mouvements l'Azawad fo ka taa se u ka plateforme min ma ni a bɛ fɔ ma ko 14 juillet 2014 d'Alger d'inclusivité ninnu bɛɛ ye jɛkulu ye ayiwa jɛkulu minnu n'an y'olu fɔ sanfɛ ninnu bɛɛ bɔra ni jɛkulu 2 de kɔnɔ ayiwa u kɔni u bɛ ka u yɛrɛ kɛ kulu ye minnu ni laɲini tun ye yaasa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ sigikafɔ ni bɛn o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana kɔni tun bɛ i kɔngɔn fa waati ni waati ka se ka wari cɛ k'a di ninnu ma ayiwa colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa aw yɛrɛ kɔni ko kumaɲɔgɔnya o kɔni tɛna don aw ni Mali yɛrɛ kɔni cɛ bilen ayiwa a y'a laɲini yaasa an ka taa dugu dɔ la dugu min ni a senyanfan ni boloyanfan ayiwa a ɲin tɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ani banbaaci kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o o ma kɛ ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛna u da don kuma foyi la u tɛna sigi wɛrɛ foyi yɛrɛ fɛnɛ kɛ colonel Asimi Goita a m'a bila ka da girin kɔnɔ a ko ne nin de ye aw hakilina ye nin de ye aw fɛla ye wari min ne a bɛ d'a ma yaasa an bɛ se ka sigi ka kuma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko nin y'a a wariko a bɛɛ lajɛlen bɔ jɔlen dɔrɔmɛ 1 a tɛ bi aw nɛn kan ni a
ciraw ɲɛ kan an bɛ taa n'aw ye yota la ka opérer k'an ka wari k'a sama ka bɔ an ɲɛden yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o min yɛrɛ kɔni kɛra hali bi n'an bɛ waati min na jaabi kɔni yɛrɛ kɔni ma di nka ka d'a kan a yirala k'a fɔ hakilina min yɛrɛ kɔni bɛ ni o kɛra bataki ye waati tɛmɛlen Ismail Waki fɛ ka kɛ ka bɛn ni février kalo tile 24 san 2023 ka ɲɛsin Algérie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ayiwa min bɛ tali kɛ banbacu u ka taabolo n'o o ma Mali yɛrɛ kɔni kunbɛn bɛnkan min n'o o bɛ o tigi olu min bonya ayiwa o bɛna kɛ sababu ye gɛlɛyaba kɔni a bɛna don olu ni anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko n'a kɔni tora tan anw ka mugu ni an ka kisɛw ko olu yɛrɛ kɔni labɛnnen bɛrɛ Kidal a tɛna to nin cogoya la hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ de kɔni kan ka kɛ e ko an ma se o danga yɛrɛ kɔni o da la wa fasiri sɛbɛnna min ye Masire Diop yɛrɛ kɔni fɛ an ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la ka bɔ indépendant la halisa an bɛ to a kɔnɔ bi o ye muso yɛrɛ kɔni tɔgɔla don ye an ka sorofɛngana dɔ kɔni bɛ nin nɔ hali n'o y'a sɔrɔ ala ye a ka kalifa minɛ a la Fantani Touré n'i ye ale tɔgɔ fɔ ka ban ayiwa maliden caman yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni a furukɛ o yɛrɛ kɔni kun ye Agibu Dambele ni maa caman yɛrɛ kɔni b'a dɔn Guima national la Fantani Touré u ka iri dɔ bɛ Faransi i b'a ye k'a fɔ iri ni a bɛ Aubervilliers yɛrɛ kɔni fɛ iri a tɔgɔ dara Fantani Touré ale yɛrɛ kɔni na nin ye min ye ayiwa tanu ni kuma ye min walima nin ye wale ye wale min ni a bɛ kɛ nisɔndiyako ye ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ jakunkurunin fɛ a cɛ n'o ye Abibu Dambele Guima national ale yɛrɛ de kɔni bɔra ka ni laseli kɛ i b'a ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔni kofɔlen filɛ n'a bɛ Aubervilliers yɛrɛ kɔni fɛ e ko ayiwa a yɔrɔ a dayɛlɛni k'a kɛ Fantani Touré la ala ka ɲin'a la ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ ka bɛn ni bi n'o o ye 8 mars ye ka tila ka kɛ tuguni ka bɛn ni muso yɛrɛ kɔni tɔgɔla don ye nin ye nisɔndiyakoba nin ye ayiwa min ye tanunikoba ye maliden yɛrɛ kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka sentiment anti français yɛrɛ kɔni fɔ nin kɔni nin t'a hukumu ye bari ka d'a kan malidenw kɔni tɛ ayiwa faransi jugu tɛ malidenw ye wa an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye faransi ka don yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta anw yɛrɛ kɔni ka jamana jugutu ye nka jamana marabaw kuma bɛ n'olu yɛrɛ de an bɛ faransi fo u ka nin waleya ɲuman min kɛra ka ɲɛsin anw ka jelimuso ma ala ka ɲinɛ a yɛrɛ la nka halisa an b'a fɔ an ka gafe ninnu kɔnɔna la yanni an ka wuli an bɛ misali dɔw olu ta diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ wa ka se ka o kɔni k'o di maaw yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ taa yɔrɔ jumɛn o de ye fɔ Marɔku yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi i b'a ye k'a fɔ nin ye cɛ dɔ ye min n'a bɛ taa san 50 ani kɔ la ayiwa ani a muso u yɛrɛ ka furu a bɛ t'i jɔ san 35 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la u ni ɲɔgɔn cɛ den 9 ayiwa ala kɔni ye muso in k'a garisɛgɛ o yɛrɛ kɔni na nka karamɔgɔkɛ ni ale ye muso yɛrɛ kɔni furu cɛ ye lɔgɔli karamɔgɔ don i b'a ye waati dɔ la bana de kɔni nana sɔrɔ ka taa jateminɛw kɛ kɛnɛyasow la olu kɔni ye a yira k'a fɔ min ye bana min yɛrɛ kɔni b'a la ayiwa o bɛ bɛn examen min ma a bɛ fɔ min ma examen auréolaire o min n'o kɔni kɛra a y'a yira k'a fɔ cɛ in ayiwa ko ala yɛrɛ kɔni ma ale da ka den kɛ a bɔgɔla a dun bɛ furu la san 35 furu ani a muso den 9 o de kɔni o b'u ni ɲɔgɔn cɛ e ko cɛ ko yalima a ye examen min kɛ a tɛ segiya kan wa segikɛla kan a taara ye k'a fɔ ko bana min yɛrɛ kɔni b'a la o de ye varicocèle o ye bana ye bana min n'a ye maa o maa minɛ kabini ala ye diɲɛ da ka n'a bila fɔ bi la a si den kelen o ma deli ka den sɔrɔ nka i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔkɛ ale yɛrɛ kɔni ta ye a sɔrɔ kabini a fitinin bana min ni a tɔ yɛrɛ kɔni kun nana cɛ fɔ ale yɛrɛ kɔni cɛya yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ o de kɛra sababu ye ale yɛrɛ kɔni ka kɛra maa ye maa min ni a ma se ka den sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ wa n'a a tɛna den yɛrɛ kɔni sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ayiwa ka muso yɛrɛ kɔni lajɛ san 30 ni kɔ o furu den 9 ayiwa muso a bɛ ko wɛrɛ de la wa ale kɔni kun sigalen bɛ muso la nka ale yɛrɛ kɔni ma se ka da la k'a bɛ taa ko kɛ ko min bɛ taa laban fo ka taa kɛ waleya jugu ye ayiwa min bɛ taa kɛ den 9 yɛrɛ kɔni o sababu ye ale fana ye ala minɛ ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka taa olu yɛrɛ kɔni fɛ yen k'ayiwa ka muso wele kiiriso la bari ka d'a kan arabu u fɛ yen Marɔku jamana kan cɛw muso ni i sɔrɔla nin na o fana o ye a dama kara de nka o fana bɔlen kɔfɛ ale kɔni ye furusa ka se ka o kɔni de ɲini ale ni muso in a ka furu o kɔni a bɛ ban nka min ni ale yɛrɛ kɔni ye furusa in ni ale yɛrɛ kɔni bɛ san 50 ni kɔ la ayiwa an bɛɛ kɔni n'an jigi kɛ ala ye
nen ngoni kun ye aywa ne sai kun be alam ne ne bari nyere ka kiborate nga nyi nyingali ke munu na oluko che akun kanga alam ne nen ko na manya den wora soroli o garsigere konte ale tuguni aywa nunun koni alne nunun ta den sa aben nunun ka deni nga na manya kerata ini muso teble wa ini den yere koninte ka foko alina garsige wora soro ka den wora koni soro a wala faranga ba ame be fu ka bela jelen wol nyimano aywa ani chete munu bulo ame do kuye alaka ka che ko bela jele ko ni nyebo mais mina Traoré ame fu pour ta se potata Traoré wani wati na Salvou Traoré ka le fena fu nga nyima Sabali Kain Touré pour ta se Macky Kan Siriki Touré aleni awa jara awa Keita ame nunu bela jelen fu Kalilou Touré ambe afena fu ni wati na pour ta se Oumar Touré ma ni le fene be dansigi anga bi no yanga gafe kuna funi na ama fo akambe shini ni wati kele na